إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قتلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل مستقيما وقال هذا سبيل الله ثم قتل قطوطا عن يمينه وعن يساره وقال هذه السبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه ثم قرأ وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون أنبياء الله ambaya fadeli ambe demenyine alafe ambe anyene alafe akan kisi kabo anyero kun toroma ananka barajugu nyalay jommin kanda mogote soro min bo fili nyalay jommin fana fili mogote soro min bo kanda ambe sereya bato fenside te min ka bato e ciya ni ala kelen pewte je nyogonte alala ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka sebaw ala ku kisi min ka chakosobe no temena ka boy ala ka jow kiden ka shayba abdullah ibn mas'ud ako dondola ko kiden ye aboloke katorendochi terei kachi katile katerenchi katile kata ako nin tere min fuleni nye ako ninye ala kasirade ayet premise manuchi teremba inkinina ana numa ako nin premise manu fule munu fule ninye nununde to ko sira mise manu ako ni sira mise ma kelen kelebe shetane do jole mba kunna be mo wole katama o ko fe chide aye ayakala سورة الأنعام اللبا وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه أكو ألاكو نند فلنة ألاك صراط تللنية بك تقودكو ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله أكنا تقو صراط مسنو كودة نوبا فرقبو ألاك صراط بيما ألاك صراط تللنية jalikum washakum bihi la'allakum tattaqun ninde e fenye ni ala ba washake ni minye kawunya amra ni minye na yo ke obeke sababu e abesira lanye bal mo ciden ka hadisa min fuleni nye hadisa bele bado cide ani sunna minana ni tabulo minana fule ko de misali ya fwanye abado na ye terenci ka misaliya o de be de dusukun na o de be famu kosobe ka teme fole wadda foli doronga ni nya yiranna ko ciden ni sunna min nana ciden ka sunna ciden ka tabulo
ode ala ka sirai sira min do sira tilelende do sira ferelendo sira min do sira jengenente danteme tala ciden ka sunna na katabolo danteme tala nagasi tala sira ferelendo sira dafalendo sira chamanche tade do amata kini amata numa sunna yo ode ahli sunna wal jamaa ala manhaji salafu salihu uluka sira yo ode sira tilele sira ferene sira mi danteme tala masrunyali tala sira mi ajenge jengenete amata kina amata numa be chamanche de la ode ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam ewa ode ala ka sira o sira kelem pewde ciden ni sunna minana ciden ka tasira minye as-salafiyatun hiya li-islamu sahih salafu salu katabulon seybaw tabinau ninjama kulu saba uye alabato chogomi kalabato ni sira minye kalabato ni dusuguna siru mununye ode islamiya sahale o islamiya sahalen de fulani nye ni cide nya misali ya foanye ala be sorona kelempewde arjanna be sorona kelempewde lagara be nyai bolona kelempewde ciden ka tabulo ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam balmo sirami senu ciden kulu ye munye hiya al bid'atun was-subuhatu was-sahawatul muharram sirami senu munu ciden yu tere uci teremba inkinina numala ulu de to ko bidiyaw ni ko ñagambilaw ani nindungo haramu yalew sirami senu yo ulude bidiya siraw ewo o bidiya sira kelen kele be iba soro hadamaden setane karamogo do de ba kuna nabe mo wole katama min ye bidiya kuntigu ni bidiya karamogo ye bidiya sira be ibe karamogo jugu ni hadamaden setane karamogo do de sora kuna nabe mo wole katama wadiya tumbalmu jiya fule lahala minna ni tabulo chayara tasiraw chayara cidenye ni hadisa fose ba wuya kan nin terenci ni jiya nyagambira tabulo chayara bidiya chayara tasiraw chayara ikanka tani sira minya yode yirila tide ni sira minnana be katugo ode ko akana tugo sira misenu ko mogo nyana ni mogo min ko sunna ni mogo min ko jamakulu sabatumbe bato chogo min ka anka koka o debe mogo fara ede jama faralaye ede farala ala yere ko qur'ana kono ko ayide emin tugura bidia siraw ko ka sunna imbila ka jamakulu sabain tabulo bilala ko ede farala ede sira bila ko mogo ye ciden ka tabulo bila ka tabulo wore kriye yireye ka sira wore kriye yireye ede farala koy ede mogo farafana ede farala ede mogo fara wore ato ala ko wanna haja sirati mustaqima fattabi'uhu ala ko bekatu wale ka sirati lele ko fattabi'uhu wala tatabu subula akwa kana sira misenu batode bidia siraw tabulo kuraw akwa kana tuguluko akuna tugura wuluko be munke fatafarraqa bikum an sabili ubaw faraka bonni ala kasiramu donc o ya yiranna mugo bida siraka ubebe tabulo ka cide nimmi ci tabulo mi cide manana naye ama fuye ama labbato naye ede farala epi ede yo mugo farafana wodi ato hadisa wure nana cide ka faraqatil yahud على 71 فرقة وفرقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على أنا ما عليه وأصحابي وفي رواية هم الجماعة رواه الترمذي وصححه الشيخ الألباني ni hadisa
mogo te ciden ka sunna ka itilelente ite tasira tilelen ka ite cinyaka o tigila mogo te se ka sonni hadisa ma ite se ka suwama ite se ka keneya o de ya to bidiya sira tigi beba nyini kan ni hadisa Allah fude ko hadisa min nyana ni ko ciden ko akam mantum be tila kata tila yurma bi sabani saba ko hadisa nyere masahaw ube o hadisa ne madalaw ete se ka dalaw ete se ka sahafana fasiga da mandila itilelento ite sunna ka ite ciden ka tabulo ka ete se ka kenya ete se ka saha ete se ka famu fana ciden ko yahuda fara la ka ke jamakulu bi wolon fulani kele akon nasaro fara la ka ke jamakulu bi wolon fulani fula ako ale kam manton bena fara ka ke jamakulu bi wolon fulani saba ako bi wolon fulani saba kelen de be kisi ako jamakulu to bi wolon fulani fula ko be jamakulu halakile ta suma de birala benya ulu de to ko bidia jamakulu doni ke bon ko ni hadisa bidia jamakulu min do fana munun ka bidia mu labbo silamiya kono de sino mo min ka bidia ya bo silamiya kono ete konte hari ni jamakulu bi wolon fulani fulala ebe konte kafiru del komi jahamiyaw munu nyala kam mankutu bennan kariya ko qur'ana ta laka kuma ko qur'ana danfe de ulu be jate kafiru de la ulu te nin jamakulu bi wolon fulani fulani qulatul qadariyya munun ko fengo fembeke ala ta kalama ama sabe uba fulu de qulatul qadariyya ulu fanate nin jamakulu bi wolon fulani fulani ulu be konte kafiru de la warafidan anishiya kalite munu nye sebo be kafiriya ni alina kaso mogote ubu ye seba be kafiriya ni mogo nani nyogonate ulu fanate konte ni jamakulu bi wolon fulani fulala ulu be konte kafiru del ni bi wolon fulani fulami ni ciden ko jamakulu halakilendo tasuma de bilali unye oye de munu nye bidia mogo ye ube bidia siraw kamme uka bidia fanamu labo silami akolo tasuma bilala ulude awa ciden ko kelem pewde be kisi bi wolon fulani saba ako kelem pewde kisi bagay sino ato site kisi lagara bi wolon fulani saba ale kam manton be fara bi wolon fulani saba kelem pewde be kisi lagara jiya ulude be kisi bidiya wala ube kisi junubu wala yomal kiyama do fana ube kisi tasuma la jamakulu kele ulude be kisi jiya la ka kisi kabo bidiya wala lagara ube kisi kabo tasuma la kelemtew tuma mu ci den yen fo sebo ko jamakulu kelemtew ye jumay ako hum ala ma ana alayhi wa sahabi aka ulu yede nenin ka sebo fule minka alabato chogo minka nenin ka sebo dusukuna siri munumbu ambolo nenin ka sebo tabolo munumbu ambolo dinala ni mugo munun kera oka uye barake komi an nenan ka sebo uye barake dinala chogomi uye alabato chogomi ni mugo munun kera o chogola ulude be kisi ciden ka na ka sebo tabolo sunna ciden ka sunna na chogodo la ko humuli jama sebo katasira tabinan ani tabinan ulu farala nyogon ka kala bato chogmu ulu tumbe tasira mununka munun bo tasira ka ulu de be kisi ulu de jama kul kisilenye sino atto be tasuma bilalu nye mogo kelen balil insan wala nafsihi basira bebi yeredo ambe jian laba min ambe nyana moya min bebi yeredo ibe jama kulu min do ibe jama kulu min kono ibe jama kulu min kanu ibe bihiro min ibe kote min bebi yeredo awa kisi siraye kelende koy ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam ciden ka tabulo ala yode yiranna ciden yode yiranna do na ta kanto erejo soso la ko ni hadisa yere masa ni hadisa yere makana hadisa min nana ko manto be fara hadisa inka kene akene lendo katima tigika hadisa inka kene kateme kuma info baraka min ba ko hadisa makana ni hadisa kene lende do don ke baka sahale umbolo wala mi adam mandi ale lade
parce que ale te ciden ka sunna ka ate sebo ka tabolo ka ate tabina ka tabolo ka atigite tabina ka tabolo ka ale te se ka foko hadisa in ka kene parce que na ye hadisa in kene ya dura aba ye fili minan kono aba ye tasuma dunke kono wala ale te se ka dabo akoro ko ka kene fo aka modo fiede ka donyoro ni ewa korwore de nyina la wala beki jantu yere lambe yalla minna beni ka tabolo de tabolo kacha beni ka haklina nunum be ye kuma munu ye kuma fuwe be tabolo ti bolo koy na ya soro ko beni ka tabolo ala na nyana bolla gara ala te ci denci ate qur'ana jigi abe beto yere mate bekita fo bekita kana nyana bolla gara me aye ci denci de be kanka tugu min ko koyira mo man ka tugu min ka koyira ka qur'ana jigi be kanka tugu sira min ko koyira mo man ka tugu sira mun ko kuyira cogo da ba fo ko beni ka hakilina ala ta de be nyini koy ala ta de be nyini cide min nana ala ko le ya le tayo o le ya le kasira tirele ni mo mi nyota ina sha alama ni mo mi maciden ka tabolota ni isera yoro mi lagara ni alate kana mo jalagere idi yere kunde jalagi ni ye fenta min ta ciden ka sunna qiyama ni tilela yoro mi min tar janna kana mo jalagi de yere kunde jalagi wodi ato imamuna malik rahimahullah ako as-sunnatu kasafinatin nuh man rakibaha naja wa man taghallafa an qariqa imamuna maliki ko ako ciden ka sunna imbe komin nuhu ka kulure nuhu ka kulu ni mogo min do na kono ikisira ako nima do sunna kono be halaki jamana inta fo kulu be maliki ka majabide ka mogo sima bidiya ko kabila bila bidiya kontrola ka maliki bo ako ciden ka sunna be komin nuhu ka kulu inde nuhu ka bato ciden ka sunna be komi ode ni min yelela nuhu ka bato ka wakati ikisira mogo ma yele nuhu ka bato in ka kadwa kono tora jila imamuna maliki ko sunna fana bo cewodel iddo na ciden ka sunna kono ikisira akon ni ma do ciden ka sunna kono ibe halati barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم وللمسلمين ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع رسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا قليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان قجولا على يوم القيامة دو akoto nyalikela qiyama keneka akuibi bolo flaki mogo matugu ciden ko imatugu ciden ka sunna ko sira tilele ye minye imata kinya sira ye minye imota ala ko yomal kama do edo to ko to nyalikela ko qiyama keneka ibi bolo flaki ye he ibafo nimisa benne desa hari netun ka tugu ciden ko hari tun ka ciden ka sira mina tuma min tumbe jiya kono harin tun ka ciden ka sira yimina nimi sabe ne desa ibi bolo fula de ki yaro jiya kono ni hada maden diminara bolon koni kele ibode ki ka fili me qiyama tellement ke qiyama kan nimi sakabbo aka jogo ibolo fula be ibode ki dimi bolo ibi bolo fula de ki ibafo nimi sabe ne desa kinto jiyan kono harin tun ka tugu ciden ka sunna ko halaki benne de esa nimi sabe ne de esa harin ne tun kana karasamina ka kinteriye
abe karamo jugu munun bolo abe jenyogon jugu munun bolo nu ba fili ka bo wa sunnama sunni tile akanu lamere unen kadire ube min fore tinyatede fa korosirawde mokesirawde ankallara korowde akanu bila iye mogo min minaka ki teriye jiya kono nayi trompete ay ba fo lagara kene kay ba fo hari nettun kana karasa minaka ki teriye ale de ne fili ka bo alataka tumami alata nana nema ale de en fili ka bo aka hari tun kana minaka ki teriye iben nimisa me wodon nimisa be munya ye foy atesi ko foy nyaye aw ala ko shaytane ko ne hada maden la malo bagade hada maden shaytane be nin cogo de la ginna shaytane be nin cogo de la na yin nege kifili doro ifili la doro abe boy koro e halakira kaba dilan cogo tala balimo aye siratilele unyene aye tinya sira unye jiya kono akatugo ko erije soso karamugo jugu ukana wuli kato kaw trompe ningalo unye ayala tanyina ka ciren ka sunna nyina ka cinya siranya ne akanya na maya ka balo ka saka ana unna fal akhira mo sara sira wore kan ni ciren ka sunna te bi bulo fula ke kiyama kene kan nimisa ni nya aya dobe qala taala yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laytana ata'ana Allah wa ata'ana rasula وقالوا ربنا إن أتانا سعادتنا وكبراءنا فأضلونا سبيلا ربنا فاتيهم الضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا على يوم القيامة أقوم من كافر يرى من بنا قرآن ما بنا تيرن كتاسرما وبه من يبدي سيرو تكفلي كسنة بلا nu donna jahannaba kono yelema unye daw ka jahannaba kono yaquluna yere bafo ya laitana atana Allah wa atana rasula bafo an kannata den misarasa kanto jiya kono harantun kattugo ala ko harantun kattugo ciden ko kanto jiya kono namatugo ala ta ko namatugo ciden ta ko anni misara idanito jahannaba ku yelema unye daw ka biriya mo kafiru munu nye sira juguta nu tara jahannaba malikaw bu yelema unye daw ka ku jani jahannaba ku yerebe ninde fo ko hari kuluto jiya kun harantun kattugo ala ko harantun kattugo ciden ko harantun ka alabato harantun ka ciden bato anni misara ubafo fanantigala ويقولون ربنا ubafo antigala inna atana sa'adatana wa kubara'ana fadalluna sabila ubafo antigala anyan kam ma bawde batode am kam ma baw an ka shehu an ka nyemo an ka shehu an kam ma baw an tugura wulude ko de uyam fili kabo e ala kasirama bali mo ko bette men ka qur'ana kono jeyali bette men ka ko qur'ana kono ko ala na nyana bolla gara nyana boli bette men ka ala ya ben nyana bojiya kono ya mogo matugo ciden ko ettugura ma bado de ko ettugura shegu de ko shegu de ka tabulo be e bolo ma bado de ka tabulo be e bolo karamogo do de ka tabulo be bolo karamogo min fana be tabulo min ka fana la tate ciden tate kiyama yere de bafo ka fantigi ala an kan ma baw an ka shegu an ka karamogo jugu an tugura wulude ko de uyam fili ka bo e la kashrama ربنا آتيهم الضعفين من العذاب بافانتغلا كرمو جوغو منو ما بنو شيغو منو نيامفلي لا جابت دوغلي كا دوما جهنم كونو يا ولعنهم لانا كبيرا يكو دانغا من كبو كوسوبه kalandem mi jiya kono ni tumbe ewa mogo faga ika karamo jugu si proterli kama itumbe mogo joli boy ka karamo jugu si proterli kama ibi ka doloki bo karamo jugu mi si proterli kama de jahannaba yere de bafu ko alaka jahannaba la jabar dubule ka dama tasuma kono yere de bofo ibafu alaka jahannaba tasube dubule ka di karamo ma ibafu alaka karamo ndanga ye danga min ka boko sobe ale yenni be fiye qur'ana kono hadama de puri ka kandade hakili soro de ambe min fo hakili soro de aka saga ko de
akarmu jugu lamene arje soso lamene galontigala lame jiri kanfo lameni aya dabila koy nimbe qur'ana ni sunna fawiya lamane haji salafu salihu akabulu mallam nakatugo ko ulu doron tande yetinya qur'ana yode fawiye hadisa yode fawiye fiqhu yode fawiye anyo fu ya sinya dol risala tigi yere de ko menen wa itiba'u salafu salih wa khitifa'u asarihum risala yendinde fawiye ko katugo salafu salihu ko salafu salihu akun nomina katugo ko risala tigi yode fawiye wa itiba'u salafu salih wa khitifa'u asarihum risala kolonje de nyere ko yettugo salafu salihu wa yettugo ko akun nomina يروي ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل ولا قول ولا عمل إلا بالنية ولا قول ولا عمل والنية إلا بموافقة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يرو دولا رسالة كولونجي أقول نيل لمن يقوم فو إننكا أتشك الدفع برا فو أكسريك باركي نيل لمن يقوم فو إيا باركي أتشك الدفع برا فو أكسرو أنغنيا بيدسكون كنو akol limaniya kuma na forani da fanaye an ganiya sabatara dusun kono iya kewale ke ununu saba fana te saka dafa bara fo ka beciden ka sunnama ika fota ni ka keta ni ka ganiyata aka beciden ka sunnama de irsalatigi ko na ma beciden ka sunnama fi bi bolo fu amadda fa de lagdari tigi ko chogodi ولا يهل له أن يفعل فيلا حتى يعلم حكم الله فيه حتى يعلم حكم الله فيه ويشال العلماء ويقتدي بالمتبين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم القدر تجي فنكو كو سلام بالغ مكلفو كو أتد دغا يكا فويك نندينا لا فويك لا كتيري دولا فلو نيبت باتو كي koko ni bato de do baraji nyini fende do akoy kana ke folo fo ika ala ta nyina la folo ala ye mun fonen ci de ye mun fonen akoy kala ta de nyini folo kana fo ika ni mala ta nyini de akon ni yere makala ni be ala ta doni yere ye akoy ka doni ke bawo nyini ka ne ba fe kan nun kuma fo ka baraji nyini na be chogodi ne ba fe kan nin ke wala ke ka baraji nyini na be chogodi doni ke bawo nyini ka akoni doni ke baga fana nyinin ka doni ke baga bete cinya ka koy doni ke baga bida mo be doni ke baga filibanti be doni ke baga jinya nyinina be akoy te tugu doni ke baga be fana ko de ni doni ke baga fana nyinin ka doni ke baga munun tugura muhammadu ka sunna ko tugulu de ko ulude ka kuma mina ika tugulu de ko ika ulude nomina fara ulude ka jama ka de haraka fiqhu yambali mo ma foyira wala ni sunnate mogo baw bonni sunnaka ube ka sunna la gosaye aya yere mabwa tigila koy herata tigila mogo ma sunna de yirela ka ciren ka sebo ta da yirela abake ka fenwo fen fuye minte ciden tay sebo tate tabina utate ima bwala herata la koy sino betan nimisi yoro min kan nimisi tuinafa mbe ala deli ala kanyana maya ala kadina tilelenka ala kanyana maya cinyaka ka cinya yiranna cinya tugu nyogonya ko nogoya nye ciden ka sunna ala ka yiranna ka sunna tugu nyogonya ko yira ko nogoya nye ala kanyana maya sunna inka kan fatu sunna inka yomal qiyama do kan kunu ni sunna ka kan do arjanna kunu ni sunna sababu filibanti chayara jiya kono sisade komi cide nyere ya fo turbe do watu ala abwabi jahannam man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha cide nyere de pama fatu ako wolele kelaw bena ube jahannama dinga dadela ube mo wole katammi na yu jabi suama dor yi fili tasuma kono ala kan kisu torama ala kan kisala kan tanga rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تجعل قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين